wulikajɔ kan yaasa ka se ka taa jugu kɛlɛ ka jamana ni a bololafɛnw jamanakodenw bɛɛ lajɛlen lakana. Diɲɛ kurukara ye don mun ta ka kɛ maanifinya sabatili don ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ don ko journée mondiale de l'aide humanitaire. Mɔptikaw de fɛ yen nɔ an ka jamana ye a laɲɛnɛmaya bi alamisa don in na. An ka jamana minisiri muso min ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ni maanifinya sabatili koɲɛw ma ale ye nin baara in nun don Mɔptikaw fɛ yen nɔ. Médecin colonel major Assa Badialo Touré ale ni délégation ba olu de taara se Mɔptikaw fɛ yen nɔ yaasa ka se ka nin baara in kɛ ko nin kɛnɛ in kan Mɔpti marabolo ɲɛma général brigade Dawuda Damele fo ka taa se u ka maire ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen kɛnɛ in fɛnɛ kan Mali jamana kɔnɔ kulu minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bunakun kan ni o ye ONG humanitaire ye u ka kulu ɲɛma madame Anna Singer Andi ale fɛnɛ kun bɛ u nɔfɛ taama in na bawo ko ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw filɛ nin ye an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ u ka wulikajɔ fanga bon kosɛbɛ i n'a fɔ an ka jamana minisiri muso kun ye u ka foli fɔ cogo min na a ka baaraw nun donni kana kɔnɔ la a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛ bɛ ka hakilina mun ta k'a fɔ ɲina kana kɛ maa si kɔ jango maa minnu ka degun fanga bon kosɛbɛ hakili ka to u la maa bɛɛ lajɛlen fɛ ni o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye jamana ɲɛmaaw ka fara an dɛmɛbagaw kan ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin u ma bawo diɲɛ kɔnɔna bɛɛ ka sɔrɔ tɛ se ka kɛ kelen ye maa minnu bɛ yen nɔ ni degun bɛ u kan k'a ka kan bɛɛ ka se ka dɛmɛ don u ma ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw an ka jamana danbekɔrɔba don ani an ka jamana hakilinaba don k'a ka kan an ka o ɲɔgɔn dɛmɛ ni o ɲɔgɔn jigitigiw ka kɔrɔ giriya ka kɔrɔsiyɛn yaasa jamana bɛ se ka diya cogo min na sigiw la ko nin kɛnɛ in a laɲini o de ye. Tajiko sira fɛ kulu mun b'an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka tajiko baaraw k'u lakɔlɔsi o kulu ye u ka sigi tako 31 kɛ bi alamisa don in na août kalo tile 20 chambre de commerce o jabala la kɛnɛ mun na ɲɛmaa kun bɛ an ka jamana jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliko minisiri Musa Alassane Diallo bolo ani fo ka taa se jagokɛlaw ka kulu taji baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw kun bɛ yen nɔ ko an bɛ waati min na ko bi sigi in kɛra k'a lajɛ taji bɛ lahala mun na ka k'a lajɛ majɛ mun bɛ a la ani faraɲɔgɔnkan mun kan ka k'a kɔnɔ kɛnɛ in kan an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko k'a bɔ août kalo tile 3 la ka taa se a tile 9 ma ko citerne 710 o de donna an ka jamana kɔnɔna la o bɛ t'i jɔ taji litiri miliyɔn 33 ni 770 ni kɔ la ani fo ka bɔ août kalo tile 10 na ka taa se a tile 16 ma fɛnɛ ko taji mɔbili 720 o de donna ko taji volume bɛ o kɔnɔna la o bɛ t'i jɔ volume miliyɔn 32 ni ba 80 kɔ la ko o b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin kalo in kɔnɔna la août kalo daminɛ ka se bi ma a bɛ k'a fɔ taji mɔbili 1400 hakɛ o de donna an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko maa bɛ se k'a fɔ bibi in na Mali marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na basigi nan bɛ tajiko sira fɛ ko u hakili bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ bibi in na o de ye Bajangara ye o yɔrɔ min na ni gazole ko gɛlɛya bɛ yen wa ko wulikajɔw talen don yaasa ka se ka o fana ɲɛnabɔ an ka jamana jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliko minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw jamana ɲɛmaaw ma ɲinɛ a kɔ halisa maa fɛn bɛ nin baara la ni o de ye transporteurs ye taji cakɛdaw ani fo ka taa se an ka finitigilakaw olu mun bɛ ka taji mɔbiliw ka u lakana ka se Bamakɔ kɔnɔna la ko ka u fo u ka baaraw la wa ko sira mun fana bɛ yen nɔ ni o bɛ bɔ Dakar ka na Mali kɔnɔna la nɔ ko jigisigi bɛ mɔbilibolaw ye bawo ko wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka génie militaire maaw fɛ ka se ka a siraw labɛn cogo min na tajiw bɛ se k'u ka tɛmɛli kɛ ka na se ka sɔrɔ u ma gɛlɛya caman sɔrɔ sira tiɲɛni na ko o fana wulikajɔw bɛ sen na wa ko bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ tajiko bunakun ka bi baara bɛ ka kɛ ɲɛma fɛ yaasa ka se ka a ko ka a sɛbɛntiya commissariat de police mun ni o bɛ Sogonikɔ kaw fɛ yen nɔ olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da siganama maa 2 kan Sokɔrɔji nka yɛrɛ k'a fɔ ni maa ninnu sɛgɛkɛlen don k'a fɔ k'u ka binganni walew fanga ka bon kosɛbɛ Bamako